Biye tɛnɛn muharam kalo tile 27 hijira 1445 donna k'aw fo ka waleɲuman dɔn an sugantili la. An b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na. Aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin. An ka wulumasiri tabaw taara u cogo bɛɛ kɛlɛdaga kɔnɔna na Tɔnbukutu mara la. U kɛlen kɔ ka bamaci wale kɛbaw maaw kɔni walo kari tɛmɛnen u kalo tile 13 don. Kalanden kulu sabanan ani kulu naanina maaw minnu bɔra Centre d'apprentissage et de formation islamique la n'o ye kafi ekɔlidenw ye olu ye u ka jɔnjɔnw sɔrɔ u ka kalanw yɛrɛ banni Seware. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana kan min ye Niger maraba kuraw olu yɛrɛ ka kuma lasera ye laseli dɔ senfɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye Bazoum ye ko a kɔni nɔ minɛlen don ko bawo ko a ye janfa ta ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogo min na Mali kɛlɛcɛw n'o ye Mali wolomasiri tabaw ye olu kɔni taara u cogo kokura bɛɛ kɛlɛdaga kɔnɔna na Tɔnbukutu mara yɛrɛ kɔni kɔnɔ san 10 kɔfɛ MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni kɛlen ka nin yɔrɔ kofɔlen bila nka tagali kɔni senfɛ o ni bamaci wale kɛbaw kɔni karila ɲɔgɔn na n'o kɛra sababu ye min kɔni ye bamaci wale kɛba maa 24 k'olu bɔnɛ u ni na wa min fana ye maramafɛn dɔw ye olu yɛrɛ tɛgɛda u kan wa yirala k'a fɔ min ye moto 12 ye tɛgɛdara u fana kan ani kɛlɛkɛminɛ caman. Abdou Watara ale ye ɲininiw ka ko la an ka jɛkare lamɛn. Ka sanga ni Mali ni MINUSMA olu ka boliɲɔgɔnma koɲaw ye walasa MINUSMA ka se ka ka kasaw cɛ ka Mali jamana bila. Ni y'a ko ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaw ani MINUSMA ɲɛmaw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ni waati walasa baara ninnu ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. MINUSMA Conseil de sécurité olu ka sariya kisɛ 26 o min taara n'a yirala k'a fɔ MINUSMA bɛna Mali jamana bila a baaraw kɔni bɛ ka kɛ nka a yira k'a fɔ a bɛna kɛ kalo 6 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ. Mali kodɔnnabaw ale ni MINUSMA yɛrɛ taw olu kɔni y'a yira k'a fɔ baaraw daminɛna wa min ye a sɛbɛnfurako koɲaw ye da bɛ ka don olu la ka se ka walawala. Ale ni nin bɛɛ kɔfɛ MINUSMA bɛna bɔ dagayɔrɔ minnu na o dagayɔrɔ ninnu na kalifa an ka kɛlɛkɛcɛw la o koɲa ninnu fana bɛ sen kan. Ni ye hakili jagabɔ ta k'o lajɛ hali dɔgɔkun tɛmɛlen hakili jagabɔ dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ jɛkulu 2 fɛ a yirala k'a fɔ a na kɛ sababu ye jamana camancɛ marabolo ka taa fɔ kɔgɔduguyan fan fɛ min ye baaraw ye olu ka se ka kɛ nɔgɔya la. A dɔw kɔni kɛra hakilisigi la i n'a fɔ Ogosaguta MINUSMA ka kɛlɛbancɛ minnu kun bɛ yen olu ka dagayɔrɔ dira an ka kɛlɛkɛcɛw ma hakilisigi ni basigi kɔnɔ. Nka ni ye Tɔnbukutu marabolo ta k'a lajɛ MINUSMA ka kɛlɛdaga min kun bɛ yɔrɔ la n'a bɛ wele ko BER a yira k'a fɔ o baara minnu kɛra dɔgɔkun furancɛ laban tɛmɛlen gɛlɛya dɔw kɔni sɔrɔla o koɲaw la ka sabu kɛ Mamurutilenw ka jɛkulu olu y'a bila o kun na k'a fɔ olu tɛna sɔn cogoya si la MINUSMA mana yɔrɔ min bila an ka kɛlɛkɛcɛw ka taa o yɔrɔ ta. O waleya dɔ de kɛra Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la ka sabu kɛ tuma min na MINUSMA olu y'u ka kasaw cɛ a fɔra ko kan in kɔni bɛ di an ka lakana tigilamaw ma olu bolo dalen kɔ kan in kan min ye Mamurutilen dɔw ye olu kɔni ye marifaci o daminɛ a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba ye. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka lakana tigilamaw ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin kan kofɔlen ni o bɛ BER Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la a ka se ka to olu taya la. N'i ye a baaraw ta k'u lajɛ bolonɔbila min kɛra sɛbɛnfura la Mamurutilenw bɛ ka waleyajugu min kɛ waleyajugu in tɛna o sɛbɛnfura in o kunkɔrɔta ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ lakana koɲa bɛ an ka jamana ɲɛmaaw de bolo wa an ka finitigilakaw hakɛ bɛ olu de bolo ka se ka o baara fana kɛ. Baara minnu kɛra jumadon BER kaw fɛ yen a kɛra sababu ye Mamurutilenw kɔnɔna maa 24 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna o ni na. O fana kɔfɛ an ka kɛlɛkɛcɛw la maa 6 olu kɔni fatura min ye Mamurutilenw ka marifa ye 18 n'o bɛ wele ko marifa AK-47 o sɔrɔla ka minɛ u la. Moto 12 ale ni maramafɛn caman o sɔrɔla ka minɛ Mamurutilenw na. An ka finitigilakaw ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ bagabagali minnu bɛ ka kɛ tan nin tɛna kɛ sababu ye olu k'u kɔdon jamana la wa olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ
ka se ka adamadenw n'u bolo kɔnɔfɛnw la kisi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Jamana kɔnɔdenw olu k'a dɔn k'a fɔ olu ka laɲini ye o ye. Maa murutilen minnu fana bɛ nin wulikajɔ ni nin taa ni ka segiw la u k'a dɔn k'a fɔ u kɔni bɛ ka gansan de kɛ n'o ye falaki ye. Ka sabu kɛ finitigilakaw kɔni ye kalenkan min kɛ n'o de ye ka adamadenw an'u bolo kɔnɔfɛn ani jamana la kisi u na u fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'o lasabati. Wa MINUSMA fana bɛ ka a kɔ don ka dagayɔrɔ minnu to dagayɔrɔ ninnu ye Mali jamana ɲɛmaaw ani Mali finitigilakaw de ta ye u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'u hakilinaw bila sen kan. Ni muso wɔɔrɔ ye minnu yɛrɛ ye Nigeria jamana kɔnɔdenw ye n'olu yɛrɛ tun bɛ kaso la boli musow ka kaso min kɔni filɛ nin ye a yirala k'a fɔ min ye utukalo tile 10 ka taa a kuncɛ utukalo tile 11 su la san 2023 ni muso wɔɔrɔ kɔni ye u yɛrɛ ta ka bɔ nin kaso kofɔlen kɔni kɔnɔ a yirala k'a fɔ u kɔni ye sangew de siri ɲɔgɔn na ka se ka kogo yɛrɛ kɔni ta o fɛ nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bolodalen min kɛ min ye muso 4 ye tɛgɛ taara da olu kan a kɛɲɛba wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa tɔ 2 min n'o ma ye o de bɛ se ka ye cogo min na Ali Kulubali ale b'a walawala. Mali kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ min ye Bamako sigida 6nan ni denmisɛnninlakaw ka kasobuba o bɛ ani musolakaw ka kasobu n'u b'a wele ko boli a jirala k'a fɔ min ye Nigeria musolamani dɔw ni olu kun minɛ bɛ jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ ka u lasago fɛn min ye boli kaso kɔnɔ a jirala k'a fɔ u tɛ kalo tile 10 ka na 11 kɔnɔ ko ni maa kofɔlɔ ninnu ko u kɔni ye kogo kɔnta ka boli ka bɔ fɛn min ye kaso in kɔni kɔnɔ boli ka tunu a jirala k'a fɔ ni musolaka ninnu ko u kun minɛ bɛ min de la k'a jira k'a fɔ ko u bɛ ɲɛnaminifɛn u b'a feere u b'a dun wa u b'a a kɛcogo bɛɛ lajɛlen kɔnde la o de hukumu kɔnɔ ko u tɛgɛ de kun tan bɛ o baara kɛjugu ninnu kɔnde la ka se ka u kɔni lasago kaso la cogoya min na nka a yela k'a fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu ko u kɔni bɔla fɛn ye boli a kaso kɔni kɔnɔ nka u bɔla ɲɛgɛn fenɛtiri o kɔni fɛ ka sɔrɔ ka na yɛlɛ kogo kɔnɔna ka cun ka yɛrɛkɛ fɛn ye Bamako kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni denmisɛnninlaka ninnu n'u ye musolakaw kɔni ye ni Nigeria jamanadenw kɔni don a jirala k'a fɔ ko o ye fɛn ye fili n'u ye kuran tɛmɛsira ko o tɛmɛnaw fana fɛ yaasa ka se ka kɛnɛmana kɔni sɔrɔ cogoya min na nka u k'a jirala k'a fɔ u bɔlen kɛnɛ kɔni ma Bamako kɔnɔna na ko u kɔni tilala o waati fɛn ye maa 4 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ye u kunsin fɛn ye kinjeba sanu bɔ yɔrɔ kɔni na o kɔfɛ sa ko tɔ 2 sa ko olu kɔni tilela ka taa fan wɛrɛ kɔni de fɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ minnu kɔni ye u kɔni kunsin fɛn ye kinjeba sanu bɔ yɔrɔ kɔni na a jirala k'a fɔ kinjeba polisilakaw kɛrɛnkɛrɛnya olu ka polisiw ka ɲɛma n'u ye commissaire divisionnaire Ankurja Napoye ko olu kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ maa 4 minnu ye o senfa ka se o yɔrɔ la ka se ka tɛgɛ kɔni da u kan cogoya min de la wa a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ maa 4 minnu bɛ n'u ye Nigeria musolaka ninnu kɔni n'u minɛna kinjeba kɔni ko i b'a ye k'a fɔ o tɔgɔ yɛrɛ min de ye maa fɔlɔ ko o ye Enerferi Joyin ye ni u b'a wele ko Sonia ka taa se Sara Aka Pomie Mima ani Adi Jante ka taa se Kazim alias na a bɛ wele ko Tomto ani olu wele Mariam ni u b'ale fana wele ko Tina ko ninnu kɔni minɛ bɛ bi fɛn ye kinjeba polisilakaw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ 2 tɔ minnu bɛ yen sa ni olu tununa ni maa t'u taa yɔrɔ kɔni dɔn min ye Mali polisilakaw gardilakaw ka taa se gendarmelakaw kɔni ma olu wuli bɛ ka jɔ u sen na yaasa ka se ka u kɔni sɔrɔ cogoya min na nka min ye bole yɛrɛ a kasobo ɲɛmaaw ko u kɔni bɛ ka ɲinini de kɛ ka laraweliw kɛ ka jateminɛw kɛ ni musolaka ninnu bɔla cogoya jumɛn de la yala dɛmɛbaa yela u la a kɔnɔna na yaasa ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn min ye Mali ani Faransi jamana ye u kɔni cɛ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati laban ninnu na bawo min ye Faransi jamana maaw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni tɛna u ka taama sɛbɛn di maa ma bilen ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔni kan o fana nɔgɔni na min anw yɛrɛ ka jamana marabaaw ye u fana ma sigi ka bolo da u sen kan bawo u fana ye an ka jamana nali sɛbɛn fana tigɛ tubabu yɛrɛ fana kɔni na walasa ka se ka faamuya sɔrɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na an wulila ka se honorable Abubakar Sidiki Fɔnba ma CNT wasaden don ale yɛrɛ bɛ se ka walawala an ye cogo min na. Sɛbɛnfura min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'o ye visa ye o tigɛli min kɛra Faransi jamana ɲɛmaaw fɛ Mali fana ye a ta lajɔ honorable Abubakar Sidiki Fɔnba y'a jira k'a fɔ Mali tɛ Faransi ta ye a ko Mali jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina ninnu ta walasa ka se k'a jira Faransi jamana la Mali kan ka bonya u fɛ. Bon gafe ko kuma min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'o ye visa ye papier de ye papier min bɛ yamaruya d'i ma n'i donna dugu kɔnɔ a ka dɔn ko yamaruya sɛbɛn bɛ i bolo. Faransi de ko k'ale a ta tigɛ Mali la k'a tɛ di Mali ma Faransi fɔlɔ de ye kɛlɛ tigɛ Mali fɛnɛ ko n'e ta tɛ di Maliyɛnw ma Mali fɛnɛ ta tɛ di i ma a kɔrɔ ye mun ye n ka mɔgɔ tɛ t'i fɛ i yɛrɛ fɛnɛ ka mɔgɔ tɛ don fɛ bon ninnu bɛ bila fɛn dɔ de kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn minnu ma
ko bonya ka ɲɔgɔn ka bonya jagoya ɲɔgɔn kan ne ko ne tɛ don i ka so ne fana b'a to i ka don ne ka so cogo di donc Mali autorité y'a yira n'a bɛ Faransi kɔnɔ ko Faransi de ka wusa Mali ye Mali fana y'a yira ko Mali fana ka wusa Faransi ni Faransi kɔnɔ ko ni Mali tɛ ale ka Faransi tɛ Mali tɛ kɛ fɛn ye Mali fana ko anw yɛrɛ mago tɛ e fana na anw tɛ Faransi jati foyi ye wa anw b'a dɔn i ko Ala k'an mɔgɔ faga ko Faransi tina Mali kɔnɔ parce que a bɛ Mali ka hɛrɛ de fɛ wa an b'a dɔn fana diɲɛ kɔnɔ jamanaw ka jɛ bɛ kɛ ni bɛ dɔ sɔrɔ min na mais a bɛ Faransi de kɔnɔ ko ale ka nali k'anw bɛ sɔrɔ de ko la alors que ale de bɛna sɔrɔ kɛ anw fɛ yan Faransi ka ni ŋaniya jugu tali ka Mali sɛgɛrɛ foyi tɛ kuma a tɛna se ka kuma Mali autorités fɛ Mali autorités kɛlen k'a fɔ ko nu CEDEAO taara binkani kɛ Niger kan u b'olu sɔrɔ u ɲɛ bɛɛ dun b'a dɔn ko Faransi de bɛ CEDEAO kɔkɔrɔ donc pour que k'o dimiya dɔ bɔ u bɛ na ni nin o de la an b'a fɔ nin y'anw yɛrɛ nɔ bɛ nin dɔ la hali Air France kelen man ka to ka na yan Émirats Unis bɛ yen jamana wɛrɛw ka avion bɛ yen an ka avion bɛɛ ta bɛɛ ka na transport kɛ yan o la hali Air France mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ maintenant an ka espace aérien civil an ka minɛ ASECNA la an ka k'an yɛrɛ ta ye parce que ko in selen bɛ yɔrɔ min ma sisan dɔw n'i ye maliyɛn dɔw ɲininka minnu ka faamuyali man bon a bɛ k'u kɔnɔ ko k'anw bɛ Faransi ko kɛlɛ de la anw ta tɛ k'an bɛ Faransi fɛ an ta tɛ ko Faransi ko ka bɔ an ye an ta tɛ ko Irisi ko ka d'an ye an ta tɛ ko États-Unis n'an bɛ kɛlɛ la an ni maa si tɛ kɛlɛ la an ko de ko anw ka Mali an ye pro maliyɛnw de Mali ka hɛrɛ bɛ mun na an bɛ don o la ni k'i Mali ka hɛrɛ fɛ i n'an ti jɛ an ta tɛ Irisi ko ye an ta tɛ anglais ko ye an ta tɛ dɔwɛrɛ mais n'i y'an bonya an b'i bonya n'an ka hɛrɛ n'i b'o fɛ i b'o fɛ an fana b'i ta fɛ donc fo bɛɛ de k'a faamuya fo maliyɛn bɛɛ k'a bila i kunkolo la k'anw tɛ tubabu contre la dɛ an tɛ Faransi contre la mais Faransi de t'i bo kɛ anw kan Faransi de t'i ɲɛdɔnna kɛ anw na anw fana bɔra maaba dɔw de la tiɲɛ don u ye keguya dɔ kɛ wagati dɔ la ka se k'an mara mais an tɛ mara bilen de mara tɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais jɛɲɔgɔnya de bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc Mali ka nin waleya in bɛ k'a yira Faransi la jɛ de bɛ an cɛ cɛ n teri ye maa ye i yɛrɛ ka kɛ maa ye dɛ n'i ma kɛ maa ye a ko bɛ ban dɛ donc an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko an bɛnbaw tun bɛ sira mun kan anw bɛ o de kan n'an n'i jɛra hɔrɔnya la an b'i dan hɔrɔnya la mais n'i bɔra hɔrɔnya la ka na dɔwɛrɛ kɔnɔ an b'a yir'i la ko anw bɛ yen donc nin ye de ka Mali kuma bɔ jɔnya tɛmɛnenw na donc kun in ma kɛ basi kama anw b'a kɛ de ale de fɔlɔ a daminɛ donc an fana tɛna an sigi k'ale lajɛ e k'a fɔ k'anw tɛ don e fɛ yen k'e ka fɛngɛ tɛ di an fana ka fɛ ka don o tuma na an kɛra jɔn ye donc kun in b'o minɛ nin kɔnɔ wa an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko foyi tɛ bɔ nin kɔfɛ i b'a dɔn ko minnu bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya la bi ko politique mɔgɔw tɛ yan olu minnu bɛ yan olu nɛn ka di ko Mali b'a kɛ tan mais CEDEAO bɛ décision fɛn fɛn ta a ka kan ka a yɛrɛ ka assembléw ɲininka n ko assembléw bɛ yen aw delila k'olu ɲininkali yan CEDEAO ka kan k'i jija mun na o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ yiriwa cogo di jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ lafiya cogo di mais ba kuma yɛrɛ bɔbara dafa o bɛ se ka jɔn ta dafa ale yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ ale ka wari bɛɛ bɛ bɔ Faransi bolo a bɛɛ bɛ bɔ Europe bolo donc aw bɛ se e ka déjà e ka ko sigilen bɛ maa min na e bɛ se ka fɛn k'o quoi donc an bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamuya ko nin ko bɛ ka kɛ foyi tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nɔgɔya kan n'a bɛ maa o maa kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka taa diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka avancer diɲɛ kɔnɔ fɛn damadɔ don kana nɔgɔya bila i kunkolo la da i yɛrɛ la wa i ka kɛ muɲubaga ye k'a fɔ ko bɛɛ tɛ perete wa i ka jateminɛ fɛnɛ kɛ ko n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a bɛ kɛ ni hakili de ye wa i ka jateminɛ ko maa tɛna nɔgɔman ta k'a da i tɛgɛ wa i k'a fɔ ko ne ma min k'i yɛrɛ ye maa t'o k'i ye c'est comme n'i ye dɛsɛra 100 sɔrɔli la n'i nana ne fɛ yen ko ne ka 100 di ma n'a ma sɔrɔ ne kun a man ka digi e la kun min ye dɛsɛ a la o kun kelen bɛ ne dɛsɛ a la o n'i bɛ fɛ fɛnɛ ko nin ye sɔrɔ de kɛ baara kɛ i ka sɔrɔ kɛ donc n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka taa dɔɔni dɔɔni an ka da an yɛrɛ la wa an ka baara fɛnɛ kɛ wa an ka baara kɛ ni cɛsiri fɛnɛ ye
anga blanguna ko diɲɛ kɔnɔ machine masi tɛ jɛ k'i ka hɛrɛ de bɛ o jɛ la n'ale ka hɛrɛ de b'a la a bɛ na hali maa minnu b'i sɔn a jateminɛ kɛ minnu bɛna malo ni ɲɔw di mɔgɔ ma u tɛ k'a kɛ i ka hɛrɛ kama o sinon n'i bɛ fɛ k'a kɛ mɔgɔ ka hɛrɛ kama yanni kana malo d'a ma ka tulu d'a ma taa ɲininka kɛ karisa e mago bɛ mun na n'ani ka malo ni jɛgɛ tulu d'a ma a ɲininka n bɛ se ka fɛn jumɛn k'i ye pour que e yɛrɛ ka malo ni tulu ta i yɛrɛ donc i bɛna ye k'a fɔ ko maliyɛnw kan ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la maa min bɛ taga n nana ɲɔ d'i ma o n nana tulu d'i ma o n nana nin d'i ma n'a b'i ka hɛrɛ fɛ a bɛ fɛɛrɛ de kɛ e yɛrɛ b'o sɔrɔ i yɛrɛ ye cogo di donc o de la an b'a fɔ n ko fu tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi fɛn o fɛn n'a bɛ d'i ma fu la a bɛ ɲinɛminɛ jan de kɔnɔ donc o la maliyɛnw k'a faamuya ko kɛlɛ t'an ni faransi cɛ mais n'i ko ko anw tɛ maa ye an fana b'a fɔ i tɛ maa ye donc a b'o minɛn kɔnɔ mɔgɔ kana siran mɔgɔ kana jɔrɔ ko ko n'i y'a daminɛ a daminɛ bɛ kɛ gɛlɛya ye mais taalen ɲɛ wasa de bɛ na wa faransi bɛ tila ka laban ka na yafa deli mali fɛ ani ala sɔnna ma a bɛ n'a ye yan an kana an ka sira bila dɔrɔn. Honorable Abubakar Sidiki Fɔnba a ye wele bila malidenw ma an ka ɲɔgɔn minɛ walasa ka se ka faso kuma bɔ. An bɛ taa cogo Sevare Mopti mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kalanden kulu sabanan ka se naaninan ma minnu yɛrɛ kɔni ye silamɛya kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ centre d'apprentissage et de formation islamique la n'o ye kafi yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye olu ye u ka jɔnjɔnw sɔrɔ u tilalen kalan na a yirala k'a fɔ sa min ye kɛnɛba ye min yɛrɛ sigira ni kalanden ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'o ye kulu sabanan ka se kulu naaninan ma kafi tɔgɔ la u kɔni tɔgɔ dara ko promotion Usmana Haidara ni u k'a ma ko malimakɔrɔba wa a yirala k'a fɔ nin promotion yɛrɛ a denbaya tun bɛ maa min bolo o de ye madame Jawara Fatumata Cam tɛnɛta tɔgɔ la Gawusu Kuma ale tun bɛ Sevare ale Kulubali a y'i kan don a kɔrɔ. Alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ la alisilamɛya bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na ani maliden caman olu na se ka alikuranɛ dɔn masaw tala ka kuma sanuma k'a dɔn ani fɛn min ye ciba ale yɛrɛ ka kumaw k'o dɔn cogoya min de la o de la jɛkuluba bɛ yen ni u y'a tɔgɔ yɛrɛ wele ko centre d'apprentissage et de formation islamique ni a corokan ye kafi ye olu ni fɛn min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele association espoir Sevare olu kɛlen ka bolo di ɲɔgɔn kɔni ma ka baaraw kɔni sigi sen kan maakɔrɔw denmisɛnninw fɛn min ye Mopti mara bɛɛ lajɛlen ka se ka olu kɔni kalan fɛn min ye alikuranɛ na ani masaw tala ka kuma sanumaw kɔnɔna ani ciba yɛrɛ ka kumaw la cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye baara caman o y'o kɛ maa caman kɔni ye o baaraw kɔni kɛ u bolo o de la sa a jirala k'a fɔ min ye juwa kun tɛmɛlen in kɔnɔna min ye u ka promotion n'u ye kulu sabanan ani naaninan kɔni ye olu fana kɔni ka bɔliw kɔni kɛla olu ka fɛn min ye kalanba gafew olu kɔni tala ka d'u ma k'a jira k'a fɔ masaw tala ka kuma sanuma o bi kalan min na o y'a dɔn ciba yɛrɛ kisi ni namaba ma a yɛrɛ ka kuma sanuma o y'o kɔni dɔn min ye nin kulu sabanan ani kulu naaninan kɔni de ye o ye cogoya kɔni da a la ni o y'a cogoya kɛ ko kulu promotion Usman Haidara ni maaw b'a dɔn fɛn min ye malimukɔrɔba kɔni de la ko baara in yɛrɛ kɔni a denbaya kun bɛ maa min kɔni de bolo o de ye fɛn min ye madame Jawara Fatumata Cam kɔni de ye o de hukumu kɔnɔ maaba caman olu kɔni kun bi kɛnɛ kan ka taa se Mopti yɛrɛ maabaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bi kɛnɛ kan gouverneur Abbas Dambele ale yɛrɛ ka cidon o ye fɛn min ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin kafi maaw kɔni ma ko ka sababuya kɛ u bɛ alisilamɛya baara min na Mopti mara kan u b'o fo kosɛbɛ olu jurula fɛn min ye maa caman kun bɛ u tɛ diinɛ kɔni dɔn nka u kɔni donla diinɛ kala la ka se ka diinɛ kalan wa ka diinɛ dɔ ka kɛ maa ɲɛnamaw kɔni de ye o de hukumu kɔnɔ maa taala i sen don ni baara in kɔni de la foli cikan t'a la ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni de ma. Conseil régional ka représentant bi yan an ka foli b'a ye conseil de cercle ka représentant bi yan an ka foli b'a ye an ka alimamiw bi yan an ka foli b'u ye ko conseil président bi yan an ka foli b'a ye maa ba fɛn fɛn sen i bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an nana an ka kɛnɛ bonya ka o waleɲuman dɔn k'o kɛ aw ye. Kafi ye jɛkuluba ye jɛkulu min ni u b'a wele ko centre d'apprentissage et de formation islamique ka maaw kala alisilamɛya kɔnɔna na ni u jukɔrɔmato donlen don fɛn ye jɛkulu fɛ association espoir Sevare o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw na se ka diinɛ gɛrɛgɛrɛ kɔni dɔn cogo min na diinɛ ɲuman diinɛ min bɛ yen n'a bɛ maaw bila sira ɲuman kɔni de kan ka maaw bɔ fɛn ye kuma jugu fɔ ani kɛwale jugu bɛɛ lajɛlen kɔni de ma ka silamɛya jɛlen k'o kɔni di maaw ma o de la o ye wele bila maa bɛɛ lajɛlen kɔni ma Mali fan bɛɛ hali jamana kɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kan maa mɔgɔ bi fɛn ye nin diinɛ dɔɔni kɔni la i k'i senfa ka se kafi kɔni jaba ala la i na se ka fɛn ye diinɛ kɔni dɔn o kɔni bolo ka dɔnkala yɛrɛ kɔni kari kosɛbɛ. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimakɛ Abdu Watara fɛ.
Niger jamana kibarow la fintigilaka minnu ye fanga ta Niger juillet kalo tile 26 olu ye dantigɛli kɛ k'a fɔ hakilinan bɛ olu la min ye ka Mohamed Bazoum k'ale kiri k'a yira k'a fɔ min ye janfa ye a sen yera o baaraw la. Amadou Abdurahman ni ale ye fintigilaka ninnu ka kumalasela ye ale y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi min ye dantɛmɛwale ye ale ni yuruguyurugu ka se janfa ma ka ɲɛsin u ka jamana ma ani jamana lakana ma o wale jugu caman kɛra Mohamed Bazoum fɛ. N'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ olu kɔni ye fɛɛrɛ ni hakilinaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale ni jalakili minnu bɛ yen n'u bɛna bin Mohamed Bazoum juguya la n'o bɛna kɛ sababu ye a ka se ka kiri o ko bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna. An bɛ waati min na bi olu kɔni bɛ ka waati de kɔnɔ waati min bɛna ta jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka Mohamed Bazoum ka kiri bola kan k'a yira k'a fɔ min ye lakanabaliya ye ani dantɛmɛwale a y'o ta k'o ɲɛsin u ka jamana ma a kɔnɔna ale ni a kɔkanna ani a dɛmɛbaajɛkulu minnu kɛra sababu ye ka se ka Niger yɛrɛ jigi dingɛ kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kiri ka sanga ni u ka waleya jugu ye. Maroc jamana ɲɛmaaw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ maa 100 ni maa 34 n'o ye Senegal jamana kɔnɔdenw ye tunganatalaw olu kɔni minɛna ji sanfɛ samedi don a yirala k'a fɔ Maroc yɛrɛ bato minnu bɛ yala sanfɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ olu de taara bɔ ni maa kofɔlen ninnu kan. N'u y'u ta k'u lajɛ a yira k'a fɔ an balaka kelen bɛ a la wa banabagatɔ 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ a la fana. Banabagatɔ ninnu kɔni u y'u ta ka taa n'u ye dugu la min bɛ wele ko Dakila ka taa u lada o kɛnɛyaso la. N'i ye nin kuru in ta k'a lajɛ ni tunganankew tun b'a kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u tun kundalen don Espagne jamana de kan. U bɔra Senegali dugu la duguba min bɛ wele ko Thiès ale gɛrɛfɛ dugu min bɛ wele ko Fass-Boye. N'i ye maa ninnu ka nin jate ta k'a lajɛ a bɛ jate lase maa 300 ani maa 47 ma minnu ye wulikajɛ kɛ nin dugu kɔfɛlen na k'a fɔ k'u bɛ taa nanzara jamana kan. Nigeria jamana kibaruw la misiri dɔ binna u ka jamana kɔnɔ jumadon a kɛra u ka marabolo min na bɛ wele ko Kaduna. Misiri yɛrɛ tɔgɔ bɛ wele ko Emirat des Aria. A kɛra sababu ye maa 10 kɔni olu bɔnɛna u ni na maa 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ olu kɔni jogila kosɛbɛ. Misiri alimami n'a bɛ wele ko Ahmed Nuhur Bamali ale ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ misiri a kɔrɔlen don ka sabu kɛ misiri yɛrɛ bɛ taa jɔ san 100 ni san 86 la. Jumadon ka sanga ni seli waati dɔ ye misiri kɔni bɔra ka bin. N'i ye jamana ɲɛmaaw ka dantigɛliw ta k'a lajɛ u ko maa 7 min jogila olu kɔni taara kɛnɛyaso la maa 10 min bɔnɛna u ni na olu ka janajaw kɔni kɛra. U ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don u fɛ k'a ɲini k'a dɔn fɛn min kɛra sababu ye ka se ka misiri kɔni bin ka sababu kɛ misiri jɔra san 1835 ale ni san 1837 kuma min na Prince Mohamed Bello ale bɛ jamana ɲɛmaaya la. Liberia jamana kan a yirala k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu tɔgɔ bɛ jamana ɲɛmaa sɔnsi kalafili sɛbɛnw na minnu kan ka kɛ ka sabu kɛ maa 5 miliyɔn ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o de bɛ Liberia. U ka jamana ɲɛmaa n'a bɛ wele ko George Weah ale de bɛna kalafili labɛn. Maa dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Cecilia Johnson ale ko ale ye kala ta a bɛ siɲɛ 5 bɔ Liberiakaw fɛ wa gɛlɛyaba 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ n'o ye kɛlɛ ye ale ye o 2 ye a ɲɛ la. Ale kɔni b'a jigiya k'a fɔ ni waati ninnu kɛra gɛlɛyaba ye Liberia jamana kan. Jagokɛlaba dɔ bɛ ale si bɛ san 65 la ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa sɔnsi kalafili ale ni wasadenw ka kalafili octobre kalo tile 10 natɔ ale bɛna taa kala ta. Ale bɛna kala ta ni hakilina min ye o de ye bɛn ni basigi ni hakilisigi ka sabati ale ni dun ka fa u ka lajidi u ka jamana kɔnɔ. Liberia jamana kɔnɔden caman y'a yira k'a fɔ olu kamana galen don ka sabu kɛ n'i ye farafina tilebiyanfan jamana in ta k'a lajɛ kɛlɛba 2 kɛra u ka jamana kɔnɔ kalafiliw nɔfɛ. A fɔlɔ kɛra san 1989 a filanan kɛra san 2003 min kɛra sababu ye maa 250 olu bɔnɛna u ni na kɛlɛ ninnu senfɛ. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni warwarali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ma se ka laseli ka u y'an filɛbaga Maliw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Moptikaw bɛɛ lajɛlen ma Mopti Seware ani Mopti Lamini bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. Aw ka mɛn sini ni Ala sɔnna ma.